ne ni mana dɔ ko Zarafa e ka nɔnɔ lasunɔgɔ ni doli ma ba in a tɛ kumu abada mina galon bɔ a da an bɛ nɔnɔ kɛnɛ litiri 1 an ka da kɔnɔna na ka n'a chauffer dɔɔni dɔrɔn n'o ye k'a kalaya an b'a kalaya dɔɔni dɔrɔn an b'an tɛgɛ ni su a la sisan k'a lajɛ n'a sɔrɔ la kalayara n'a fariyara an tɛgɛ ma dɔrɔn an bɛ se k'a jigi ka bɔ da ka tenɔ ka se k'an ka doli ma ta tenɔ nin ye 50 la de ye dɛ n'i b'a fɛ a ka dun kosɛbɛ i bɛ 100 kɛ a la an bɛna doli ma 50 la ɲami a la sisan k'a don ɲɔgɔn na kosɛbɛ a tɔni e ko an yɛrɛ t'o min an b'a munu ɲɔgɔn na sisan waasa a ka ɲɔgɔn minɛ kosɛbɛ n'a sɔrɔ la ko doli ma yawuru de b'i bolo i bɛ se ka o k'a la dɛ a bɛɛ ka kan ale fana bɛ se k'a lasunɔgɔ an b'a ɲami ko laban kɛ ka sɔrɔ ka barama buga da la ka fɛn dɔ kɛ k'a datugu k'a to yen nɔ funtenimayɔrɔ la 12 heures de temps walima 8 heures de temps i yɛrɛ b'a ye a bɛ se ka simi ɲɔgɔn na ten nɔ ɛri 12 walima ɛri 8 bɔɲɔgɔnko a siminen tɛ nin ɲɔgɔn na ne nin maanaw an bɛna dɔ soli sisan ka sukoronin kɛ o la k'o di denmisɛnw ma ne nin maanaw n ye galon bɔ ni maana in da dɛ a ma kumu abada ayi a ma kumu dɛ ne nin maanaw a fana ka galon bɔ an da sabula an ni doli ma bolo bɛ ɲɔgɔn bolo bi doli ma vani kɛmɛ k'a labɔ koyi